Niambole ko amena kiri suroma dondo o koro de ko fili tun kɛra bɛnkan na wagati dɔ n'o tun kɛra fo ka kan dɔ kɔnɔ ko de ye taabolo ye o kɔlɔlɔ cayalen y'a to an y'an miiri k'an hakili lajigi k'an ye sira bila ka segin ka na sira kɔrɔ ma o tabaga kun dɔgɔyara ka segin ka na sira kɔrɔ ma o kɛbaga kun dɔgɔyara ka segin ka na sira kɔrɔ ma o kun dusu dɔgɔyara o taamasiyɛn min bɔra hɔrɔn ko o lakanali y'an bɛɛ lakanali de ye n'an ko kiri an caman ye jugew fɔ yan ka procureur fɔ olu ye kiri tigɛla dɔ de ye sariya ko kiri bɛ daminɛ depuis yɔrɔ min sɔsɔli dalilu bɛ sɛgɛsɛgɛ a sɛgɛsɛgɛlibaga ye jɔn ye a lamarali kɔlɔsili ye jɔn ye sariya bɛ daminɛ olu de la o ye jɔn ye an ka dugu kɔnɔ fɔlɔ le premier juge des communes c'est le maire il est le premier juge de la commune. Officier de police judiciaire, sariya ye ale de yamaria aka sariya la batuli kɔlɔsi n'a sɔsɔra sɔsɔli dalilu min bɛ yen k'o minɛ minnu bɛ yen k'a dɛmɛ n'o ye gendarme ye policier ye k'o ɲini k'o sɛgɛsɛgɛ k'o tigi ɲini ka taa di kiiritigɛlaw ma. Ni maire ma ɲɛ juge tɛ se ka ɲɛ ni maire ma ɲɛ commissaire tɛ ɲɛ ni maire ma ɲɛ commandant bɛ kɛ so ye fɔlɔ. Sariya ko yɔrɔ min ni polisi tɛ yɔrɔ min ni maire tɛ sariya kalifalen bɛ jɔn na école min bɛ yen o directeur de ye policier de l'officier judiciaire le directeur de l'école est le premier chargé de veiller sur le respect des lois de constater les infractions de réunir les éléments et de les transférer devant le juge. Comment école directeur bɛ cogo di ni directeur kɛra soin ni directeur y'i datugu ko polisi tɛ yan gendarme tɛ yan bingali kɛra dugutigi kan bingali kɛra denmisɛnninw kan k'ale ka baara to yen directeur t'a sigi kun dɔn ou bien directeur kɛra fugari ye sisira kiri bɛ daminɛ a bɛ daminɛ jɔn fana la eaux et forêts douaniers ils sont les portes d'entrée de la justice. Si le douanier est corrompu, le juge n'aura jamais les infractions à la loi douanière. Si le juge est corrompu, si le douanier est corrompu, le juge n'aura jamais les infractions. L'inspecteur des impôts, nous nous demandons le prochain, quand surfacturé, quand l'inspecteur des impôts ferme les yeux sur le détournement, le juge dans son tribunal ne verra jamais l'infraction. L'inspecteur de travail, bâtiment Bina Magokona Gamogo Fra, un bâtiment Djora, a donc Djora ni inspecteur de bâtiment urbanisme caché. Ils nous mettent comment? Ils nous mettent. Ouvrez-vous Bana, ouvrez-vous Bana Galéa Kono, nous Djolé mais en violation des normes d'hygiène, inspecteur de caché Kalaka Pékin. Les inspecteurs des services d'urbanisme, les inspecteurs du travail sont aussi les entrées de la justice. Quand ils sont pourris, la justice est pourrie. Voici la justice de chez moi. Au général Mangame Kounou, Assemblée Kounou. Mercredi Domba Tobarabeti. Député Dogo, comme Mouna, Kaléam, mais comme Marfa Mounumbanga Mgobro, comme Marfa Frélate, Kounou Tromé, au fond de notre Rwanda, comme Arma Frélate. Derrière Djabi Mouna, Ako est député. Il va caler Ningaya. Américains ont soldats Moumbéa. Allemands ont soldats Moumbéa. Ou le cas de député, avion Takata sur la signe Ninga Forona, Mouna était pour Katika sur la signe Ninga Menaka. À côté. Comme on était à Ninga, on se souvient comme un Jitu pour le Jibilo Fla de Bambolo, John Ganga Jisakadamo Sosu. Oji Warit Arabi? Non. C'est que c'est que l'ibé daminé. Député au flanc de Oye. Donc, qui est daminera? N'était pas monopolisé. Maraga flamand a dit sur Euromina. Au débat, ni pas tu as amené ça. Introduit conclusion de son fidèle. Les gars, Gata Dio, à Baba Gagné, Tomiga Blanier. Qui est tenu? Aïe, Nini, Sariako, décédé Malikono. Mougonyuma décédé B. Sariako décédé. Zone aéroportière Dokmana, Alakatian Dangaradaro Sumaya. Doukolo Basaba. Ka claque a dit Sariako fait Adama Sangare, 3000 victimes.
l'emprise d'Araï. N'est qu'à mourir que t'as plainte d'Araï comme Adama porte plainte contre Adama au Kera Mali comme Mali Kalambebe ka Koulenaï. Sao c'est Goldoume Marfa Chimogona université là. Sao ça professeur ou directeur de Goldoume Miné. Que t'as plainte de commune Sensi à tribunal là. Plus de 200 plaintes là-bas. John Ebeta Foko Ayem Mougo terminé. Aïta Moussa Temeli Pessé Nininga. Aïtou Nininga. Aucun responsable de l'AIM reconnu ou suspecté d'avoir commandité ou utilisé des armes dans l'enceinte universitaire, tué des éléments, blessé des enfants, n'a été poursuivi, condamné et emprisonné ici. Du procureur Nunkuba qui est au beau Wuli Kaboué. Parce que les politiciens ont décidé comme Soro, parce que vous décidez comme Tuko, ni Boronyay, vous décidez qu'un Daoula, ni Ferrenoumé, vous décidez qu'un Daoula, ni Cléné, à Tokera Mouyaka Togo, ou Dona Molina Figi de Gokulugi, Bakoro, qu'un a voté ou y a siglé, maintenant qu'un appareil. Quand tu es calant, mon conflit, à Kafodroko Kalante, au Kama, à mes frères, Golden Doka, quand Yemoya Douma, ou le coup Baka, Keleka Goldonga, Haket Togola. Voilà ça qu'il faut que Boli manque la Kalansu donc est là pour nous. Procureur Ndebe conseil na Maliki ya Wole. Université Moussera Malikma. Quand Marfa Irala, Mounouya Kamine, comme plus de Kamine, Malik a appelé tout le monde. L'actuel procureur de la commune 5, Salah, il a mis en prison des dirigeants de l'AIM assassins. Ça c'est Malik. Ça y a avec d'autres. Mais comment blâmer Mouye? Maliki nana Tchogomi. Ma foye Bekado. Ma foye Maliki nana Tchogomi. Maliki Kele. Procureur. Amakalo Konontonso. Katikono. Michi Tigi Doka Michi Ben Negela. Jo Ankofe. Aka Frake ya Wole. Comme Michi est accident que à quoi y a blâmé. Flake Wulila à Kakmakana ni patron kana Michi Mese Kafatou Kabe Tufa Asira Swaka Kema Chakalbe Oyamdogoni. Anale Kouya Michi Fraye Swaka Keni Flake Pemine Kana Nouye Kati Ube Jorala Flake Konyake Ninkama. Soit que quoi, il nana sani ne kama. Okaka michidenga sa. Ko tobu michiba dodu. Ko michide meta wabi woro waduli abo nyokona lai. Soit que joraka basa. Oku kata uka segi kana. U segi na kana. Yanu kana frake bulila sufo ya kamina chaka buli. Soit que kle segi na kana. Anale aye wari tosra kaba tosra. Kakalo Damarodi. Michitiki Koko Katoi, General Mouyadou Kasoula. Nakavoye. Avocat de liberté provisoire demandé au tribunal là. Au dossier Krido, Malika procureur et Maliki Blaka Kata Jamana Togola, Akata Sayala Botoli, Okoloshiri Kalfa, pour la face à Kirikono, procureur. Maliki dossier là j'ai. Ako Michi comme une fleur, je suis un kota kono, au dernier borotob, flaqué kakmakambala, Moussi, mobile de attend, Yana Kassania Ferré, ni Surake ou l'onasa, Surake Flaconia Santelli, après flaqué Maemblé, Surake Dora la Cabe Warissa, Aïdosra, Moussaba Demabu, Abaka Tugula, Wari Tomancha, Natume Boligo Flaqué. Kone nyeta mine kuna kato kasokono kamuga to kasola yani kiri dolce sariya ko beka to kene maode ye tabuloi kamugo mine ukanga kede jago ya feni ni ko jago le tuna no ya soro dalube kuna tora kene mabseka kien doni dalu dola tunu no ya soro tora kene mafanga mimbala abseka sere do damine wala seli mba ya abseka boli odo ni kiri wati brasira ma aleteye kuni juge d'instruction ayi ko tiɲɛ dɔɔni gɛlɛya bɛ se ka bɔ mun bisigilen don a ka nin sebaaya la ka seere dɔ daminɛ ka dalu dɔ la tunu walima ka tunu
k'i bɛ se k'a minɛ k'a bila yen yanni i mago ka s'a ma Mali ko ko ne ɲɛ t'o dalu si la denbaya b'a bolo a ye ko min k'a ɲangati ta to a bɛ boli a ma suɲɛ a ye dɔ sara wari la k'a b'a tɔ sara kɔfɛ o to kun tɛ kaso la bilen Maliki ko k'a bila misitigi ka avocat dabari banna a ko ka audience suspend fɔlɔ a bɔra a y'a ka client wele Bamako yan o fana ye procureur général wele a wagati a ko ne b'a fɛ nin ka to kaso la walasa a ka kɛ misali ye nɛgɛlaka bɛɛ ma ɔ k'i ka procureur ko kati ko k'a bila ko n'a bilara a bɛ jouer ka fanga ka nɛgɛ la procureur ye Maliki ka ɲɛmɔgɔ wele k'a f'i ka procureur substitut a ka segin ka taa fɔ ko a seginna kɔfɛ ko ka cɛ to kaso la kati procureur ko Maliki ma ko taa fɔ ni audience fɔra ko i seginni ko ka to kaso la Maliki ko mun na ko non ko ɲɛmɔgɔ ko ten Maliki ko ɲɛmɔgɔ kumakan tɛ sariya ye u kan ka kuma sariya ma u fɔra ɲɔgɔn kɔ o de la Maliki ye baara bila ten de kalo 9 a tun hali san 1 kɛ baara la a ta kun filɛ an t'a dɔn a t'an dɔn n'o seginna ka na a bɛ kɛlɛ min na nin bɔli de bɛ se ka Mali tila ka na a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko premier mandat ka gɛlɛn ni deuxième mandat ye deuxième mandat ka gɛlɛn ni premier mandat ye président a ka mandat dan ye nin ye bon a ka mandat dan ye nin ye a bɛ yɔrɔ jɔn bi maa o maa député o député parti o parti ministre o ministre jagokɛla o jagokɛla fonctionnaire o fonctionnaire olu de farala ɲɔgɔn kan ka jamana école jɔtɔ wari bɔ k'o di commerçant dɔ ma sufɛ o ka taa dɔ di député ma a ka campagne kɛ buwa ye olu de farala ɲɔgɔn kan ka jamana école dɔ jɔtɔ dɔgɔtɔrɔso dɔ jɔtɔ sira dilantɔ marifa santɔ avion santɔ gazi santɔ tɛni tantɔ pikiribiyɛn bɔtɔ o wari bɔtɔ anw tɔgɔ la ka dɔ fara o sɔngɔ kan k'o di commerçant ma sufɛ o ka taa faranga ta ka t'o di olu ko kɛ ka buwa kunbɛn campagne la Kayi ka kunbɛn Segu ka kunbɛn Mopti o fɛn fɛn ye o kɛ n'aw anw ka wari ye olu bɛɛ bi a y'aw jɔ olu bɛɛ kelen kelenna bi u y'a kɛ nata fila fɔlɔ an bɛ ka hɛrɛ min sɔrɔ k'an to fanga la o kana bɔ an bolo filanan ni nin taara anw yɛrɛ kana ale nɔ la fanga la donc a kɛra o de kama députéw y'a kɛ ten commerçants y'a kɛ ten Bakari Togola ka mɔgɔw y'a f'i ye k'a bɛɛ donna Buwa ka campagne na u y'a fɔ yan a fɔra yan Adama Sangare minɛlen a ka mɔgɔw bɔra yan ko Buwa kɛra fitiriwale ye ko Adama de ye Adamu Buwana gagné commune 3 kɔnɔ yan o bɛɛ fɔra a ma fɔ ko nkalon don dɛ k'a ye mun kɛ o kama i kan k'i ɲɛ tugu a ka suɲɛni kan mun de bɛ yen sisan olu de bɛna fɔ ko ni kiri taara tan kiri ko n tɛ mɔgɔ ye kiri ko ɲɛ tɛ n na kiri ko fiɲɛ tɛ n na kiri ko tulo tɛ n na kiri ko dusukun min bɛ n na o ye aw de dusukun min dilan ka kɛ sariya o kelen de bɛ n na n'i b'a kɛrɛfɛ a tɛ s'i ma n'i b'a ɲɛfɛ a b'i cɛ ci ka tɛmɛ olu yɛrɛ b'a dɔn o commerçants b'a dɔn k'u bɛ kiri ka sira kan o ministres b'a dɔn u bɛ kiri ka sira kan o députés b'a dɔn u bɛ kiri ka sira kan o maires b'a dɔn k'u bɛ kiri ka sira kan olu bɛɛ b'a dɔn k'u bɛ kiri ka sira kan u b'a fɔ ni mobili in continuera tagali fɛ a bɛ se anw bɛɛ kelen kelenna ma n'a sera an ma an bɛ don kaso la wari min taara ka don so min na u bɛ minɛ an na ka feere ka faso ka wari sigi mobili min sanna ka di kɔɲɔmuso ma o mobili bɛ feere k'a lasigi an den min bɛ kalan na Canada o ka ekɔliso bɛ tiɲɛ o bɛ lasigi bana min b'an na n'o tɛ furakɛ ni Faransi cɛ o bana furakɛli yɔrɔ tɛ yan o bɛ an faga Bamakɔ kura yan n'u haminaw bɛɛ la u bɛ wuli ka fɔ anw ye nin bɛɛ kɛ walasa e ka deuxième mandat sɔrɔ anw ye nin bɛɛ kɛ e tɛ to ka fanga to anw bolo deuxième mandat sɔrɔlen e k'i hakili bɔ anw kɔ k'e bɛ anw labila u b'a fɔ k'i kɛra fitiriwale ye n'o fɔra président ye fɛn fila soit a b'a fɔ ko ni n yɛrɛ ka tɔndenw ne n'olu de jɛra ka nin kɛ ne de ye ɲɛ tugu olu ka ni sɔnni kɛ ka ne ta ni n m'a dabila u bɛ bɔ ni gundo ye n'a sera n'o ɲɛ a bɛ se ka segin a kɔ filanan président bɛ se ka fɔ u filɛ ka mun fɔ nin ye n'i m'a dabila u laban bɛ taa fara opposition kan n'u farala opposition kan n tɛ se ka baara kɛ deuxième mandat la alors n bɛ bɔ daba jugu fɛ ni président sara n'o bɛɛ la a laban a bɛ segin a kɔfɛ mais n'a ye anw y'a kɔfɛ
on jole meya ko président yetede I jamu te I togote nga ni ki be segi nunu ma o koro ki ye faso janfa ye horonya janfa o do I be eso awnye o député fa fe be bo ki be janfa ko kuma fo tie nyini na e bi shia da keneka I bi ka dambe da keneka o de be soutenir la justice au koro de ko maoma eta ko iba do ikanga baraka selam ga ibo do wa ibeta oka au koro ka fo juge min ko mais saria da wala sa politicien ganton place là o juge juguye amba kompero procureur min ko mais saria toy ka député sagoke ka ministre sagoke au procureur au TJ procureur moyen saria ko angata o ye on devait ko soutenir ou ka justice ou ke procureur ko conférence de presse ou ke ka état ya ke bamako ta ya ke we koko ke nous a nommé le ka bo ka nyefo nous a nyefo o be so li ban o be namara ban peu donc on est unis avec ka kiri soutenir anga nafulo min bora kanga école so jokanye kanga siral joklankanye ka kanaso klankanye kana kana bagaw la klankanye bo marle côté you can fool some people sometime. You can say kangalon tige maye wakati do, but you cannot fool all the people all the time. I can say kangalon tige mugaye wakati be. Now the people of the Rastaman see the light. Alaka maubole chia kalama wakati mina. We gonna stand up and be woolly and the fight can collect a for or right and a haka kulakana. Rastafari blessing everything. Sisa amena wele bla Rasdial amena wele bla ma kene kono voilà Ambalma wanula vive la justice abat l'injustice vive la justice malienne amo foka wale mandoka au barkada ambe kene mi kabi ani sonjale no ka peuple e kene ma Kanteme duka saria masaya tunadu saria mimeti ke jamana diu tola tribunal kolani kiri bana bato mimeti makakani verdicti jigina ga jamana diu jarami saria mi yode kara tribunal ko ambe au tribunal de tola wa ambe kiri makara on était tribunal yi procureur ba on de sagola magistrat ba on de sagola o kama encore vive la justice malienne bi nama wuli kanjo jamana be gloma damado de kasi sa to be karla gloma flo oye armée o min ni politiko flanyo ka boko ka demetu yano chedo ko fla biko société civile par procuration antola do antola ko société civile les politiciens réunis ou comme antola o la ni sonjale no ka peuple e kena mayam nous soutenons la justice kada ko damado ka Maliki Koulibaly ni to be ka fo bante mo ko la ambe cheko de line Maliki tenga à son on lanko na kadi ibeka et Maliki kana chi progrès et ministère la vie ni Maliki Boraï on a besoin d'autres Maliki au ministère du ministère de la justice soni kewale drone encore na mawuli anya kibaroya do me amoda jama kulokaya o Maliki Koulibaly kalo sabanata pour Emmanuel be Mourimani Mambe Koka ministre Falenke. Mais Faleni Menake Tokomina, Yo Dankloka. Au premier ministre Boubousi, c'est qu'il est un département flagellé. Avec le ministre de l'économie, avec primature la fila. Quand vous voulez pour que à Kelenga Mnalaka, Kelenga, parce que Jamana avec crise la fla avec Agriama. La ligne touée, la ligne aidée, les maniements Kakedro Maliki Kata. Parce que Maliki est Tegada Jamana Zouka. Les vautours et les vermines de la République, ceux qui ont pillé l'économie nationale au lieu de mener l'objet. Bébi Redo, Bamako Kasobomba Be Kasomakura Jorakaba. Chamantu Hamina de Koyala Kombebe Kup Mokokurawa. Keroba Ampurbe Keroba Dali Shin. Kasokura Jorakaba. Nima Siskara Bokurabta Yanfe. Donc, à même fois, demain donné, ministre de la Justice, Saria Erama Kirima Malikono, Oyanka Barade, Namaouli Kake, Amenilika face à l'histoire, c'est notre boulot. Nous devons accomplir cette tâche. Nous avons Andéombame, histoire la Kafou Faoui Saria Makara. Jamana Be Saria Troleka. Avec moi, la Banimi, Tonjakulu Chamambea, Bettina Seka Kuma Soronga, Nyanyabe Wasake.
caman nana kɛnɛ kan minnu tulo b'an na olu bɛ se ka kuma fɔ anw tɛ min dɔn nka dɔɔni dɔɔni u bɛ caman kɛ an bɛ na bɔ kuma la nin yɔrɔ la mɛ ni ala ye sigida wɛrɛ yira an na parce que a fɔra n ye ko bɔli in bɛ na multiplier a tɛna dan nin kelen ma donc an bɛ bɔ k'an ka dɛmɛ don armée ma ka dɛmɛ don surasiw ma ka dɛmɛ don justice ma I call right and justice sans l'égalité il n'y a pas on ne parle pas de la paix. Ça veut dire que justice de paix. Partout il n'y a pas la justice, il y a l'injustice. La haine, si la République ni jamana sigira haine ka o jamana bɛ kɛ état de far west de mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faga n'o kɛra o y'an donné jungle kɔnɔ an bɛ kuma bila yan vive la justice, vive la justice, avant l'injustice, avant l'injustice, avant ceux qui sont en train de piller l'économie nationale. Mais bon, merci la cantonne. Merci Rasdial voilà sisa amena wole bla dana amasaguma voilà ayukumeni dana amasagu voilà merci Rasdial puisque Sabou devait parler un peu avant, mais ils ont été quand même gentils, justement pour que je puisse passer mon message. Voilà, donc, il est voilà, donc mon discours français est très bien, mais Amadou nous peut me dire, on peut traduire grand. Voilà, donc au nom de Dana Amasabou et à mon nom propre, je souhaite la bienvenue à tous. Permettez-moi de commencer par une locution latine. Je cite Si vis pacem para bellum. Accordé, si tu veux la paix, prépare la guerre. La défense d'un pays dépend effectivement et exclusivement de son armée nationale et de toute autre force interne animée de paix. Les dozos en général et Dana Amasabou en particulier, il y a des armées constituées de Tumbi. Donc, ils doivent être inclus à notre avis dans la lutte pour la paix. La présence de toutes les autres forces étrangères n'est motivée que par un intérêt hypocrite et inavoué. C'est-à-dire Mahoma, Minumbe Yano, c'est pas possible. On a hakli dola, on a exploité. Voilà. Donc, il faut comprendre cela. À propos, d'ailleurs, je vais vous citer le général de Gaulle. De Gaulle qui a dit les États n'ont pas d'amis. Les États ont des intérêts. Donc, au Djamana, ami de Djamana, Djamana kana kafoko anye apa ami de anana mais c'est pas vrai. Donc, État, c'est l'intérêt. Vous voyez l'intérêt de Kama, il ne vient pas pour nos beaux yeux, hein, non. Comment comprendre alors qu'un pays étranger interdise aux forces armées maliennes d'occuper une partie de son territoire? Qui peut comprendre ça? Que des étrangers qui viennent et ils disent, n'est-ce pas, à l'armée de ne pas arriver à une portion du territoire malien. On ne peut pas comprendre ça. N'est-ce pas pire qu'un apartheid contre lequel Nelson Mandela a lutté toute sa vie? Nelson Mandela, 23 ans de prison, il a lutté contre justement des actes de ce genre. Oh, oui. Donc, Tantama, aujourd'hui, Dana Amasabou, groupement d'autodéfense à la recherche uniquement de paix, souhaite simplement une coordination d'action avec les femmes pour endiguer les forces du mal sans visage qui sont le terrorisme, le djihadisme, le banditisme, le vol. Les hommes ne manquent pas au Mali. Malheureusement, ils sont cruellement privés de moyens.
certes Dana Amasabou soutient et même souhaite assister son armée, mais il est aujourd'hui impératif d'exiger aux autorités d'État que les FAMA soient correctement équipés pour faire face aux ennemis des milliers d'hommes formés, mais privés d'équipement. Voilà, merci. Voilà, si ça amène à Welebla, Sigida, Sabati, Omoma. Voilà. Ami fo, merci. Voilà. Merci. Voilà. Si ça me voulait blanc, Sigida, Sabati Mgoma, Sirigi Kouyaté, Yiriba Koro, Abia, Fogatase, Mohamed Ali Bachilima, Jamakacha, donc à mettre Meni, Babouto et Sisa, Abena Welebla, Sigida, Sabati, Oma. Salamu alaikum Jama. Wa alaikum salam. Ambe Foulibla Jama Bella. Kalaban Koro, Heraban Koro Kao Baufo. Nyama Koro Kuranin Kao Baufo. Amba ira Jama Slameula, Nyama Koro Kuranin Kao Duzu Kamikamino. Dabanye Snogotani. Nous sommes les dégarpis de Nyamakoro. Moi, je suis dégarpis de Nyamakoro. Nyamakoro Chide. Et Yoro de Keren Kadi Nyamakoro Kauma. Ou Rekaze. Yoro Mina Rekaze Lala. Avec Samugamba Amba Orona. Amba Ala Kanu, Amba Ala Barkada. Anye Sojo, Amba Sokono. D'où Keme Adi Bisaba Ani Nani. O de b'a kɛnɛ kan muso dɔ min tɔgɔ ye ko Fatumata Tall o de nana ka na papier di génie papier k'a di IC ma n'o tɔgɔ ye Maître Philifin Dambele ka na fɔ an ɲɛna k'a bɛ tile 8 de d'a ma an ka bɔ o kɛnɛ kan k'o yɔrɔ ye ale ta ye jama Ala ka fantanw dɛmɛ Ala ka Bacili dɛmɛ Ala ka Jawara dɛmɛ Ala ka Rasbad dɛmɛ Ala ka mɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ tiɲɛ dɛmɛ an dusu kami ne nana ka n'an ka kuma yira jama silamɛw bɛɛ la bɛɛ ka don an jigi kɔrɔ que vive la justice vive le bail. Merci. Voilà, Sido multipla. Assalamu alaikum. Alaikum salam. O nyankuma. Ni kuma dɔnnaw kɔnna I ɲɛ kuma dɔnsow kɔnna I ɲɛ I ka kuma bɛ gɛlɛya an ka kuma tɛna janya anw ye Mandenkaw ye comité d'initiative pour le développement de Wenzandugu ka bɔ commune de Mandela Wenzandugu ayiwa an nana fara an balimaw kan Maître Bachil Mohamed Bachil Ali Bachil ka dɛmɛ nin baara in na pour que ka sariya latilen jamana in kɔnɔ parce que an b'a dɔn k'a fɔ jamana in kɔrɔlen tun ye min ye setigiw sariya tun y'olu de ta ye mais bi juge minnu nana Maliki n'a ka jamaw u nana de ko justice ye bɛɛ lajɛlen de ta ye fantanw de ta don parce que fantanw de dɛmɛnen don fɔlɔ o hukumu na anw tɔɲɔnnen don an ka commune kɔnɔ an ka village la n'o ye Wenzandugu ye 12 places publiques o de taara anw fɛ yen k'a morceler an wulila fo ka se bi ma an gendarmerie ni fɛn caman kɛ a ma se ka taa mais Ala barika la halisa u ma ko bila parce que an ma papier sɔrɔ min bɛ ko in trancher définitivement mais an ka dugutigi Madi Kone a n'a ka conseiller do Sekuba Kone ani Lasi Jara u ye an ka marché sugu ani an ka kaburu dɔn u kɛn bɛ ka yɔrɔ caman feere misiri place minnu bɛ yen ani polisi place minnu bɛ sugu kɔnɔ olu feerelen don ka ban parking place minnu bɛ yen olu feerelen don ka ban
kaburu dɔ n'i y'a tila saba ye les 1/3 du cimetière o fana talen don donc an bɛ se ka to ko cogo di n'a mana justice dɛmɛ an ye plainte dɔn o plainte o jugement kan ka kɛ le 9 décembre an bɛ jama bɛɛ lajɛlen wele sisan an bɛ wele bila Sidiki Kuyate ma voilà Sidiki Kuyate Yiribakɔrɔ an bɛ wele bila ale ma voilà Sidiki Kuyate voilà yani Sidiki ka se kɛlɛ la Jawara an bɛ kuma d'a ma Biprem Jawara a ye tigɛrɛ fɔ Jawara ye aw ni ce aw ni baara heure 2 heure 3 jɔlen b'aw sen kan aw ni baraji ne tɔgɔ Lassine Jawara anw ka tɔn tɔgɔ Biprem Fasoko bi an ye ɲɔgɔn dalajɛ jɛkulu min kɔnɔ a bɛ fɔ ma plateforme de soutien à la justice o kɔrɔ anw b'a fɛ jamana in kɔnɔ fɛn fɛn n'a bɛ fɔ ma ko sariya a ka tigɛ a tigɛcogo la walasa bɛɛ ka lafiya n tɛ se ka kuma janya nka n bɛ misaliya dɔ fɔ aw ye jamana dɔ bɛ a bɛ fɔ ma ko Canada a premier ministre a bɛ de comme Faransi président États-Unis président olu b'a wele de ko premier ministre mais président de don a ka premier mandat kɔnɔ a fait deuxième mandat de l'atan a ye $38,000 a y'o dépense de kɛ ka bɔ a ka hakɛ kɔnɔ journaliste wulila a bɛ fɔ journal min ma ko journal Radio Canada o ye gouvernement ka journal radio so in a télévision so donc a bɛ fɔ ma les journalistes d'un service public du gouvernement privé tɛ dɛ olu de wulila ka nin ko labɔ k'a yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko jamana premier ministre k'a ye $38,000 dɔrɔn ta k'a fara a ka dépenses kan musaka a ye wari lasegin k'a di jamana ma ka yafa ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ k'a d'a kan olu ka jamana kan olu bɛ siran jamana kɔnɔdenw ye u b'u bonya anw ka jamana kan jamana kɔnɔdenw de bɛ siran faamaw ye k'u bonya o man kan aw b'o sɔn o ma tugun aw de kan ka bonya sira kan ka kɛ aw de ye o man kan wa baasi tɛ donc an bɛ nin yɔrɔ min na an bɛ nin yɔrɔ fɔ aw ye n tɛ bɔ kuma la fo n ka foli dɔ kɛ kuma jan tɛ bilen kunun kɔrɔ Ousmane Sherif Madane Aïdara an y'a ladɔnniya k'a ka na kunun kɔrɔ de su fɛ a ko a ma yan sɔrɔ kɛnɛ sɔrɔ nka a b'an ka tɔn in boli fɛn fɛn b'a kɔnɔ a b'an bɛɛ nɔfɛ à 100% ale b'a fɛ sariya ka boli a boli cogo la. a ye tigɛ fo la. ni Imam Mamu Diko fana kumana a fana ko a b'an nɔfɛ a b'a fɛ sariya ka boli a boli cogo la. a ye tigɛ fo la. n'i y'an bɛ yan bi cɛ kelen de y'an nabɔ. a tɔgɔ Mohamed Ali Bachili a y'a tigɛ kɔrɔta Bachoua ye boloden tan an mɔgɔ 1,8 jamana in kɔnɔ n'i b'a fɛ ka cɛ tan ta minnu tilennen don n'a ma sɔrɔ la i ma mɔgɔ ta siga t'a la a filɛ nin ye Jawara Mohamed Ali Bachili o de y'a fɔ merci an b'i fo Sidiki Kuyate Yiribakɔrɔ voilà jama nin la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n y'a kanu k'a fɔ bi maa minnu bɛ kɛnɛ kan n'o y'an ka maakɔrɔ ye olu kun ka bi kɛnɛ latigɛ ka sababu kɛ an filɛ nin min na nin ye wabɔ de ye ni wabɔ bɛ tali kɛ fɛn min na an ka hakili to a la malikaw parce que a fɔra ɲɛna ko la loi est l'expression de la volonté générale fɛn min n'an b'a wele ko kurufu mais n'an b'a wele k'a fɔ ko sariya ko a bɛ tali kɛ anw bɛɛ dusukun na hami de la. Voilà, elle doit être la même pour tous. Ko femindo ambera de l'endemaka kela. Ko bara fladron le babolo. Soit qu'elle protège, soit qu'elle punisse.
i bɛna k'a fɔ baara fila min b'a bolo o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye k'a bɛ lakanani de kɛ baara filanan ye jumɛn ye o ye i bɛna k'a fɔ a bɛ fɛn bɛ tali kɛ ɲangini de la mɔgɔ k'a dɔn ko sariya ye fɛn min ni muru bi kelen de don a bɛ ɲangili kɛ ni da min ye a bɛ tigɛli kɛ n'o da de donc o bɛ cogo min na bi anw ye min hami n'an bɛna o fɔ ni o ye anw yiribakɔrɔmɔgɔ ye o ye a bɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ sariya dɔ taara sariya min n'u b'a fɔ ko la loi d'entente nationale sariya n'i y'a ta hakili ma k'a lajɛ i bɛna k'a fɔ a bɛ tali kɛ min na c'est la loi pour l'impunité nationale donc o b'a yira k'a fɔ n'an kan ka wuli komi arasibaci y'a fɔ cogo min na maa fɔlɔ min bɛ yen n'olu kan ka sariya lafasa kaba ta yɔrɔ ka na taa se fo juge ma n'ale kan ka jaabiw di ka yira k'a fɔ e jo t'a la e jo b'a la wa e ni nin ka kan e ni nin man kan an k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ don min i ko bi maaw fana bɛ yen minnu bɛ sariyaw ta an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛ nin kulu ka kɛ kulu ye kulu minnu b'u hakili to an ka jamana sariyaw tali a tacogo o n'a takun n'o tɛ don dɔ bɛ se an yɛrɛ t'a dɔn an bɛna min na waleya jamana bɛ kɛlɛ de kɔnɔ jamana bɛ bingali de kɔnɔ jamana bɛ burujali de kɔnɔ o wagati kelen sariya bɛ ka ta k'a fɔ k'an ka yafa ɲɔgɔn ma ka taa sɔrɔ tiɲɛnikɛla ma sigi tiɲɛnikɛla ma marifa bila et puis o sɔ kan sa an bɛna k'a fɔ maa bɛ sɔrɔ don an ka jamana kɔnɔ sariya tɛ se ka jɔ mɔgɔ minnu kan. voilà ka bɔ kuma na n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. a ye tigɛrɛ fɔ ko ne foli. a ye tigɛrɛ fɔ Kuyate ko. voilà sisan maa minnu bɛ kɔfɛ bɛɛ ka na ɲɛfɛ parce que. o fɔ mɔgɔ bɛɛ ka na ɲɛfɛ belebele bɛ na wuli. belebele bɛ na kuma. yala ka wuli fɔlɔ bɛɛ ka na bɛɛ ka na. minnu bɛ kɔfɛ bɛɛ ka na ɲɛfɛ. a y'a fɔ mɔgɔw wele bɛɛ ka na. belebele bɛ na kuma voilà minnu bɛ kɔfɛ bɛɛ ka na ɲɛfɛ. bɛɛ ka na ɲɛfɛ bɛɛ ka na ɲɛfɛ bɛɛ ka na ɲɛfɛ voilà. fanfari b'a kɔrɔta dɔɔni an k'an ka cɛkɔrɔba kunbɛn voilà. a y'a bolo kɔrɔta sanfɛ bɛɛ k'i bolo kɔrɔta bɛɛ k'i bolo kɔrɔta sanfɛ voilà. bisimilahi rahmani rahim. fanfari hakɛto voilà. alhamdulilahi rabil alamin. n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka segin k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka wuli ka jɔ la aw ka taama la ka na yan k'aw farikolo karaba ka sɛgɛn ka n'i jɔ tile in na wulada in na k'an ka ɲɔgɔn lamɛn. n bɛ kuma daminɛ yɔrɔ min na a ka yafa n ma mɛ ne ɲɛna yɔrɔba don. fɛn dɔ a b'an bolo yan o fɛn n'o ye kiri ye o fɛn kelen ala b'o de fɔ an ye an n'a yɛrɛ cɛ k'an n'ale ka ko k'a bɛ kun cɛ lahara jɔ don kiri laban na donc ala yɛrɛ ye kiri ta k'a kɛ tiɲɛ latigɛbaga ye kow jɛya yɔrɔ ye nanbara tɛ kɛ yɔrɔ min na intervention tɛ yen avocat tɛ yen tiɲɛ kelen de bɛ fɔ ala y'o de fɔ ni ala ko ale yɛrɛ ni anw cɛ a latigɛ bɛ kiri de kɔnɔ ni maa min ma kiri jɔyɔrɔ dɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ o tuma i ma ala dɔn ni maa min ma kiri jɔyɔrɔ dɔn o tuma i tɛ silamɛ ye ni fanga mun ye kiri lagosi o fanga bɛ silamɛya de lagosi la ni fanga mun ko ko kiri tigɛ jogo jugu o de yiriwara ale bara o tuma o ye jahanama taasira ta dɛ kiri tɛ se ka kɛ tulonkɛ fɛn ye a tɛ se ka kɛ tulonkɛ yɔrɔ ye a tɛ se ka kɛ musalaha yɔrɔ ye. ni maaw ni bɔra silamɛya nɔfɛ an b'a fɔ u ni bɔra kiri nɔfɛ ni maaw ni bɔra ka silamɛya kɛlɛ kɛ u ni bɔra kiri nɔfɛ parce que kiri k'a laban ye ala ta ye donc olu b'o de kiri la u y'o de kɛlɛ kɛ k'a to anw bolo kɔfɛ yan k'an k'a minɛ an ka ka diɲɛlatigɛ labɛn n'a ye o tuma o kiri mun n'o bɛ fɔ an ye diinɛw kɔnɔ an bɛ taa balontan yɔrɔw fa an bɛ misiw fa an bɛ nin kumaw mɛn o tuma o kiri bɛ lagosi an ɲɛna
an sigilen b'an ka so k'an tɛ kuma bɛɛ b'a fɔ ko ne tɛ bɔ a ye bɔ ala yɛrɛ ka wele de ye kiri weleli ye a ye bɔ kunu ne bɛ télévision kɔrɔ n y'a mɛn ko Benjamin Netanyahu Israël premier ministre président tout fait des premier ministre président te foyi kunna ye fɛn bɛɛ bɛ premier ministre de bolo k'u ka juge y'a nominé suro fɛn minɛ la a bɛ fanga la de a ma bɔ u y'a nominé ko suro fɛn dunna don anw ka jamana in kan hali n'i tɛ fanga la i ka y'a kɛrɛfɛ dɔrɔn k'i tɛ nominé i tɛ suro fɛn dun dɛ i bɛ tilefɛ fɛn de dun nka i tɛ nɔ minɛ anw ka jamana in kan maaw wulila sariya ye fɛn o fɛn bali u y'a kɛ dugukolo ko la n'i y'a minɛ i t'u kun ci ka ban u bɛ ka sariya fɔ ka bin fantanw kan k'u ka kɛnɛ bɛɛ bɔ su la ɲamakɔrɔ kura ni mɔgɔ hɛrɛma kɔnɔ u bɔra k'a fɔ aw ye aw ma faamu ye mun fɔ kare kelen mumɛ de don kare kelen mumɛ a jɔlen don k'a sow ban maaw b'a kɔnɔ u nana papiye d'u ma k'u b'a ci ko papiye dira douanier kelen ma ka ti commandant fɛ ka titiri bɔ a la o tuma o n'o bɛ kɛ jamana mun kɔnɔ an bɛ sa de wa an bɛ sa wa n bɛna kuma mun fɔ ye a k'a lamɛn n tɛ kuma la n kun fɛ n ko n b'an di ɲɛ n bɛ kuma ni sariya ye sɔsɔli tɛ se ka kɛ mun na maa tɛ se ka dankari na mun na ni maa tɛ se k'a fɔ i ye nkalon tigɛ n'i y'a fɔ ne Bacili bɛ tigɛ ekɔli la. mun de b'an ka Mali sariyaba kɔnɔ koba de b'a kɔnɔ koyi n'a fɔra k'aw ye jamana kelen mɔgɔ ye o bɛ daminɛ mun na o bɛ taa mun na o taamasira ye mun ye aw bɛ kɛnɛ dɔ ka kɛnɛ mun kɔnɔ sariya kelen de bɛ boli bɛɛ kan sariya kelen bɛ boli maa minnu kan olu de ye jamanaden kelen ye donc jamanadenya yɛrɛ taamasira ye sariya fɔlɔ ye sariya kelen a bɛ boli minnu kan u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu de ye jamanadenya taamasira kɔnɔ an ka sariyaba kɔnɔ an b'a fɔ ko jamana n'a tɔgɔ ye Mali ye awa a fangaw labɛn cogo o ye mun ye fanga fɔlɔ ko o ye président de la République ye mun na a kelen de tatɔ jamana bɛɛ bɛ voter ale kelen de ye n'o tɛ députéw bɛ voter mais député bɛ voter i ka région de kɔnɔ maire bɛ voter i ka dugu de la nka jamana bɛɛ tɛ voter u ye donc ale kelen mun bɛ ta jamanaden bɛɛ fɛ a bɛ fɔ o de ma ko suffrage universel direct jamanadenw bɛɛ kelen de ta u bɛɛ tɔgɔ la k'i bila u ɲɛfɛ k'u y'i ta mun kama k'i bɛ n'i kali o kan yanni ka baara daminɛ k'i k'i kali i kalikan fɔlɔ jamana sariyaba n t'i sɔsɔ ni n y'i sɔsɔ ɲangini min bɛ yen o ka kɛ n na i b'i kali o kan i b'i kali k'a fɔ jamana sariya a fitinin n'a kumaba mun na wulila adamaden lakanali kama a bolofɛn lakanali kama a kana jɔrɔ k'a to a ka hakɛ kɔnɔ bin kana k'a kan k'a to a ka hakɛ kɔnɔ k'i b'i kali ko o sariya k'i b'o boli jamana kɔnɔ e tile la ko ni dankari l'o la k'i ka ɲangi i yɛrɛ ka ɲangi k'i yɛrɛ de bɛ ɲangi o la n bɛ n'o ɲangini kuma fɔ o ye jamana guwakulu fɔlɔ ye guwakulu 3 de bɛ yen jamana bi komi n'i ye daga de ye i y'a sigi o gakulu kan gakulu fɔlɔ ye sariya guwakulu ye o de y'a kɛ a bɛ fɔ président ma ko premier magistrat de la république e
de fɔlɔ ye kiiritigɛlaw bɛɛ la fɔlɔ ye puisque e de ka kan ka kiiri tigɛ k'a dɔn n'i ka sariyaw bɛ boli n'a tɛ boli a cogo la e de ka kan k'o kiiri tigɛ n'i m'a tigɛ a cogo la k'i bɛ nɔ minɛ o de la rentrée judiciaire kɛra a ma mɛn aw bɛ président sigilen ye k'ale de bɛ audience kɛ donc a sigira kiiri de kɛnɛ kan k'a yira k'ale de ye kiiritigɛla bɛɛ la ɲɛmɔgɔ ye ni sariyaw ma boli k'ale nɔ don. n'o sɛbɛnnen bɛ o cogo la o ye jamana guwakuru fɔlɔ ye filanan ye mun ye k'i bɛ jamana lakana sibiri ɲɛ kelen a tɛ ta a la sibiri ɲɛ kelen ko n'a taara ko k'e yɛrɛ nɔ minɛ o de bɛ sariya kɔnɔ dɛ an tɛ mɔgɔ juguya la an tɛ kuma la kalikan kɛra sariyaba mun kan nin de don k'i ka mɔgɔ i bɛ fɛɛrɛ tigɛ labɛn na kɛ mɔgɔw u ni ka kisi ka sira kana na k'u bɔnɛ u ni la k'u bɔnɛ u farikolo la k'u bana u ka se ka sunɔgɔ u ka so hakili sigi kɔnɔ mɔgɔ tɛ taa bin u kan k'u faga mɔgɔ tɛ taa bin u kan k'u gosi mɔgɔ tɛ taa bin u kan ka se u ma a bɛ fɔ o ma préserver l'intégrité territoriale du pays appliquer les lois pour protéger les hommes et leurs biens. Oye Mounié, au Kamabefo, Kédeye Jamana Kele Nyamoye, commandant en chef des forces armées. Au de Dalendiku, Konimasi au Labena, Mote Ningade et Beninga qui nodo. Au te Gabulu Flanaye, à Savana Yamounié, Ani Jamana Wauche, Bemumbeye. Ani diɲɛ tɔnkulubaw cɛ bɛɛ mun bɛ yen i k'i jija dɔ ka fara o bɛn kan ko mɛ an ni dunanw cɛ jamana wɛrɛ cɛ diɲɛ tɔnkulubaw cɛ an bɛ jɛ an nafa bɛ jɛ mun kɔnɔ jɛ tɛ k'an kan jɛ tɛ kɛ k'an tereke ko ni jɛ kɛra k'an tereke k'i nɔ don i bɛ ɲininka dɛ ni guwakulu saba de bɛ yen ni kalikan bɛ kɛ jamanatigi fɛ k'a y'i bolo don jamana kɔrɔ ni nin kalikan ye ko n'a kelen tiɲɛna ale ka nɔ minɛ a bɛ nɔ minɛ mun na a bɛ nɔ minɛ k'ale yɛrɛ y'i kɛ jamana janfa fo janfa kojugu haute trahison. nin de bɛ yen bi an bɛ mun de jateminɛ ni gawakulu fɔlɔ ye sariya ye sariya batolen bɛ wa. an kana fɔ ten an ka kuma an ti kɛlɛ la dɛ an ko an bɛ sariya de nɔfɛ an k'a daminɛ an ka fanga bonda minnu b'an ka sariyaba kɔnɔ o ye président de la république assemblée nationale cour suprême gouvernement cour constitutionnelle au conseil des collectivités publiques nin bɛɛ de don mɛ an k'a lajɛ cour suprême tɛ sariya kɔnɔ a président tapili t'a kɔnɔ cour constitutionnelle t'a kɔnɔ manasaw n'a jɛɲɔgɔnw t'a kɔnɔ assemblée nationale ye sariya sɔsɔ fo siɲɛ 2 président yɛrɛ a tun man kan ka fɛn mun kɛ a y'a kɛ o ni assemblée ye sariya sɔsɔ ale tɛ nɔ minɛ o la dɛ. Mais assemblée bɛ loi mun ta ka sariya sɔsɔ o bɛ taa d'ale de ma k'ale ko lada kɛnɛ kan ka jamanadenw ladɔnniya la ko nin kɛra Mali sariya ye a bɛ fɔ o ma publier et promulguer la loi ale b'o kɛ yɔrɔ min a bɛ don assemblée nɔfɛ a ka fili kɔnɔ o de y'a kɛ sebe k'a yɛrɛ ma. Donc sanfɛ sariyaw minnu ye Mali ko fɔ k'a fanga bondaw ko fɔ k'a fangaw taabolow ko fɔ u ni jamana cɛ u ni jamanadenw cɛ olu bɛɛ bɛ sariya sɔsɔli kɔnɔ bi k'an ka sariya boli Mali kɔnɔ o tuma an b'a kɛ cogo di. an tɛ baga mɔgɔ ma mɛ u k'an kan mɛn u tɛ se k'i kalan an ɲɛ kan'i kali diɲɛ ɲɛna k'i kali faso ɲɛna. K'i tɛ mun kɛ i b'o kɛ k'a tɛ fɔ n'i sera k'a kɛ o tuma i sɔnna a ka f'i ye a bɛ fɔ ka o ta misali la
Mali kɔnɔ bi guakulu sababu ni y'a fɔ fila de ɲɛsinnen bɛ an jamana kɔnɔ mɔgɔw la sariya guakulu lakanani guakulu o ye mun ye sariya ka boli an ka lakana kunu ne ye ministre de la défense lamɛn n y'a lamɛn a ko a taara kɛlɛ kɔfɛ ka taa sɔrɔdasiw sɔrɔ k'u y'a ɲininka u ma ɲininka dɔwɛrɛ la dɛ monsieur le ministre i nana mun d'a ma ji boteli fila de b'an bolo dumuni t'an bolo minnu b'o kɛlɛyɔrɔ la yen an denw don an dɔw don an teriw don an filaw don an mɔdenw don olu de taara bila kɛnɛlankolon kan k'u di marifatigiw ma u ma balo sɔrɔ san k'o ji u ma balo sɔrɔ san k'o ji o tuma sariya tɛ fɛn fɔ nin yɔrɔ la wa ɲininkali tɛ nin yɔrɔ la wa an ye mun mɛn ko an ka kɛlɛkɛ marada o kibaruyaw wari mun taara ka taa n'a ye ko ka fɛnw san ka d'u ma ko wari kuma kana se kiri yɔrɔ la k'o kɛra secret défense ye secret défense donc da kana maga a la ayi an ka secret défense kɔrɔ fɔ jama la an n'u k'a mɛn u tɛ se ka tubabukan munumunu k'a di anw ma ne ma sɔn o ma ni mun ma da a la i kana n'i ka tubabukan ɲɛmɛ n t'a f'i ye secret défense an ka nin sɔrɔdasi hakɛ bɛ yan ni kɛlɛkɛ minan façon de b'u bolo u bɛ kɛlɛ kɛ nin yɔrɔ in de la ni labɛn de b'u bolo o man kan ka dɔn o ka kan ka dogo an juguw la nka k'a fɔ wari mun taara k'a bɛ don u musaka la ni gɛlɛya donna o wari ta fan na o faamuyali gɛlɛyara an ma k'an ka ɲininkali k'o la k'o ɲininkali ka to yen dɛ kɔnɔjuguw y'o ɲininkali ɲɛdɔn k'a ma ɲi o tuma o siga de b'u la wa donc secret défense tɛ marché dɛ an b'o kuma bila wari taara foroba wari don aw ka wari don an dɛmɛbagaw diɲɛ kɔfɛ olu ka wari don k'a ta k'a di an ka yɔrɔ la ko an lakanabagaw k'a ta ka minɛnw san ka se ka labɛnw kɛ k'an lakana o wari kibaruya ko da kana maga o la da kana maga a la ko secret défense da bɛ maga a la bi da bɛ maga a la sini ne yɛrɛ b'a miiri n'o y'a sɔrɔ an bɛ mun fɔ ko la paix dialogue pour la paix awa kumaɲɔgɔnya tɛ kɛ kuma dabirilen kan kumaɲɔgɔnya ko dialogue inclusif o tuma kumaɲɔgɔnya bɛ kɛ kuma dabirilen kan cogo di ko kuma kana da yɛrɛ k'a fɔ o tuma ne ɲɛna n'a fɔra k'an bɛna bɛn k'o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ bɛn kabiri kuma ma daminɛ n'a dabirila o tuma bɛn t'i kɔnɔ dɛ bɛn tɛ yen dɛ donc ka sariya dɛmɛ nin bɛɛ b'a la n'i b'a fɛ ka Mali sariya ko ɲɛdɔn a nafa ye mun ye walahi a ka gɛlɛn a ka nɔgɔn a ɲinini yɛrɛ man gɛlɛn san o san u bɛ taa sariya dɔ ta o y'an ka dépenses bɛɛ de bɛna kɛ mun bɛna kɛ san yɛlɛmali o bɛ kɛ 2020 dépenses bɛɛ kofɔra a wari bɛɛ kofɔlen don kaban a bɛ sariya dɔ kɔnɔ u b'a fɔ mun ma ko loi des finances an ka nafa o sariya nafa bɛna kɛ mun ye o sariya o de bɛ ta ka taa assemblée la o bɛ voter aw bɛ deli ka nin mɛn san o san ko loi des finances votera aw kiri bɛ pan kunna aw bɛ tɛmɛ a b'a fɔ aw kunko tɛ walahi kunko fila t'aw la ka tɛmɛ o kan. ni mun ka député ma taa loi des finances ɲɛ f'i ye a gɛn ka bɔ yen a y'i janfa. puisque jamana sɔrɔ bɛɛ de ɲɛfɔlen b'o kɔnɔ a bɛna kɛ mun ye a ɲɛfɔlen b'o kɔnɔ a tilacogo b'o kɔnɔ ni san yɛlɛmara 2019 taa mun filɛ n'i y'a mɛn banque mondiale bɛna wari d'an ma union FMI bɛna wari d'an ma union européenne bɛ wari di i b'a sɔrɔ américains chinois
Russie ou Anglais ou bébé papier kelen de ɲininkali kɛ ne ko salon aw ye wari mun bɔ aw ka jamana kɔnɔ k'aw b'a kɛ ka jamana baara an b'a fɛ k'o wari don yɔrɔ dɔ a baara la wa ayi aw b'u jaabi cogo min o y'aw dusu de ye gouvernement yɛrɛ b'a dɔn ale bɛna ɲininko la donc ale bɛna jaabi mun di a tɛ bɔ ale da a b'a fɛ o ka bɔ sariyatigɛlaw de da a bɛ fɔ o de ma ko cour des comptes o tuma sa olu bɛ sɔrɔ k'a fɔ awa wari mun bɔra ko ka baara k'a la sɛbɛn mun sera ma k'a yira an na o sɛbɛnw b'a yira ko baara bɛɛ kɛra kelen maa jɛ n'olu y'o ta tubabu jamanaw bi sɔrɔ k'a fɔ ni sariya de y'a fɔ u yɛrɛ ka sariyatigɛlaw don an ɲana u ye sariya tigɛ u b'a tigɛ u ni ala cɛ u b'a tigɛ u danbe kɔnɔ donc an tɛna bila u sɔsɔli la n'u yɛrɛ ka sariya fɔlaw y'a fɔ cogo min an bɛ dan ɲɛ o nkalon labɛnnen bɛ d'u ma i b'a ye a bɛ sariya a bɛ loi de finance kɔnɔ k'i bɛ siraba dilan ka bɔ Kayi ka taa Kɛɲɛba papier minnu bɛ di cour des comptes la a bɛ fiyɛ ko siraba dilanna a dun ma dilan i b'a mɛn ko siraba min bɛ bɔ Kati ka taa Kayi k'a dilanna parce que a wari dunna donc u b'a fɔ k'a dilanna a dun ma dilan donc sariya ni sariya donna nkalontigɛ la jamana kɔnɔ a bɛ jamana coro ka se nin hakɛ de la kiri bɛ kalifa minnu na n'u ma tile kiri kɔnɔ a bɛ jamana coron de ye o de la bi an sera wuli ye ka sariya dɛmɛ k'a fɔli dɛmɛ sariya kelen bɛ Mali kɔnɔ o sariya tɛ sɔsɔ mɔgɔ si fɛ kabini ala y'an da o sɔsɔli ma kɛ Mali kɔnɔ aw b'o dɔn aw t'a dɔn sariya fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka nafolo bɔ aw kun ka don foroba kɛsi kɔnɔ o sariya bɛ bato dɛ n'i ko k'aw ka taa vignette ta n'aw m'a ta aw bɛ tile ka filekan mɛn aw kɔ siraba da la n'i ko ko ka taa marchandise dédouaner n'i ma dédouaner i bɛ fɛn bɛɛ ye fo hɛrɛ ni impôt ka juru b'i la n'i ma wuli i bɛ fɛn bɛɛ ye fo hɛrɛ ni domaine ka juru b'i la n'i ma wuli i bɛ fɛn bɛɛ ye fo hɛrɛ donc sababu o sababu taara sariyaw fɛ ka aw poche kɔnɔ wari ta ka taa bila foroba kɛsi kɔnɔ o sariya bɛɛ bɛ bato mɔgɔ yɛrɛ tɛ famaw deli k'u k'o kɛ u b'o wajibiya o bɛ bato nka sariya mun taara ko k'aw lakana ko k'aw ka dugukolo lakana ko k'aw siyɔrɔw lakana ko k'aw bolofɛnw lakana ko k'aw ka ko don sariya jigi kɔnɔ aw jigi kana tigɛ o sariyaw de tɛ bato la Mali kɔnɔ sariya mun taara ko ka dɔgɔtɔrɔsow labɛn n'a wari bɛ bɔ loi de finance kɔnɔ sariya mun taara ko ka sirabaw dilan sariya mun taara ko ka kɛnɛya yɔrɔw dilan ka fɛn o fɛn kɛ n'a ɲɛsinnen bɛ jama ka yiriwa la a bɔra k'a fɔ ko sariya ko tɛ Mali la mɔgɔ tilennen ko de bɛ Mali la donc n'o sariyaw talen bɛ a dalen bɛ kɛrɛfɛ a kɛra bolofɛn kɔgɔ ye ni maa mun yɛrɛ ko k'i b'o ta k'a boli ne ma kunnaja e bɛ kɛ jamana in jugu ye u bɛ diɲɛ nkalon bɛɛ da i la n'a fɔra k'an ka wuli sariya nɔfɛ an tɛ mɔgɔ nɔfɛ nka an b'an yɛrɛ fɛ n'a fɔra an ka wuli sariya nɔfɛ an tɛ mɔgɔ kɛlɛla an b'an denw fɛ n'a fɔra an ka wuli sariya nɔfɛ an tɛ mɔgɔ kɛlɛla an b'an ka hakɛw fɛ an b'u nɔfɛ ne t'a fɛ ka kuma jɛnya n t'a fɛ ka kuma jɛnya mais n bɛ kuma ta k'a ɲɛsin yɔrɔ mun na tiɲɛni minnu kɛra Mali kɔnɔ a ma juguya ka da dɔ wɛrɛ kan dɛ tiɲɛlikɛla n'a y'a ye fɛn tɛ bɔ a la a t'a dabila dɛ tiɲɛli nafa ka bon ni baara bɛɛ ye e tɛ baara kɛ i bɛ kunu i bɛ wari ta e tɛ baara kɛ i bɛ kunu i bɛ taa forobafɛn ta e tɛ baara kɛ i bɛ kunu i bɛ taa binkani kɛ ka wari dugukolo minɛ ni fɛn tɛ f'i ye o la entreprise jɔn bɛ nafa lase mɔgɔ ma ka tɛmɛ o kan entreprise jɔn bɛ nafa lase mɔgɔ ma i tɛ dɔrɔmɛ don a la jago kun t'i bolo foyi t'i bolo fo ɲɛ kunanya ani binkani e bɛ taa wari fɛn ta i b'i sigi Mali kɔnɔ
kiri dablara o la a mɛnna aw ma ye Algérie bɛ fɛn dɔ kɛlɛ la k'u ka bɔ u ka jamana dira maa fɔlɔ minnu ma u tɔgɔ bɛ ko o la ko k'u tɔgɔ bɔ a la an ka jamana dira aw fɔlɔ minnu ma an n'aw ɲɔgɔnna minnu bɛ hali bi k'aw tɔgɔ kan Irakiyɛnw olu b'a la an ka taa Amérique latine a ye télé bɛɛ lajɛ don o don jamana bɛɛ bɔlen bɛ u bɛɛ bɔlen bɛ mun nɔfɛ ko binkali ni surɔfɛn y'u tɔɔrɔ u ka diɲɛlatigɛ la a y'u sɛgɛn a y'u lagosi a y'u danbe b'u la a y'u bali ka sunɔgɔ a ye hakɛ tugu u la an ɲɛ bɛ fɛn caman na association des habitants de Douane zone aéroportière chauffeur victime de l'opération taxi nin bɛɛ de bɛ kɛ Mali la ni maaw n'u ka tɔɲɔ bɛ sa sariya tɛ kuma mɔgɔ tɛ kuma maa tɛ wuli u tɛ ye o tigiw ni degun don i b'a fɔ an ka silamɛya tununa an na sayibaw ye kɛlɛ kɛ sariya nɔfɛ u ye kɛlɛ kɛ silamɛya nɔfɛ aw bɛ misiriw fa aw bɛ kɛnɛw fa aw bɛ kɔlɔsiw ta don o don misiri kura bɛ jɔ la silamɛw fana tɛ wuli sariya nɔfɛ Mali la fa. an tɛ ɲɔgɔn nɛgɛ dabila ala ko la an ka ala ko ɲɛsin an ka gɛlɛyaw la ala ko an k'ale deli ni sariya ko gɛlɛya b'an ka Mali la n'an ye ala deli aw tɛ wuli ka limaniya ko ala bɛ yen aw bɛ siran ɲɔgɔn ɲɛ donc n bɛ mun fɔ Maliki ye dossier mun bɛ yen ni vérificateur y'a bila tribunaliw la kaban ni dama maga la Malik i b'a dɔn ne b'a dɔn classement sans suite ko côté bɔ a la o tɛ sariya ye ni fɛn ka kan ka bɔ a la a dossier bɛɛ la kun i k'a nimaya an k'a ɲɛsin an ka tiɲɛnikɛlaw la Malik an b'i dɛmɛ la an bɛ fɛn dɔ de ɲini i fɛ an b'i ɲininka n'i sera k'i kun don a kɔrɔ dɛ ni m'a don an y'i dɛmɛ bi sini an b'a fɔ i m'a tɛmɛ an ka dossier minnu bɛ yen ne ta tɛ ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ ko minnu kɛra a ka ca miliyari 100 caman ɲɛ u bɛ vérificateur ka dossier kɔnɔ u kana datugu ka sunɔgɔ mɔgɔ kana t'i wari datugu da la u bɛɛ ka yɛlɛn juge ka bureau kan baara ka kɛ n'a ye. a bɛɛ ka yɛlɛn juge ka bureau kan baara ka kɛ n'a ye bɛɛ ka ɲininka i ta la i fɔta i kɛta la mun yera k'a kɛra ɲininkali ka kan ka kɛ minnu na u ka ɲininka Malik jugew caya pôle économique la dossier u ka teriya i bɛ ka a fɔ sali fiye mairie ni polisi mɔgɔw ye u ka enquêtew kɛ parce que ne yɛrɛ ma se ka baara kɛ ka da mun kan ni polisi ni gendarmerie ko a tɛ juge dɛmɛ i ka dossier tɛ taa yɔrɔ si a dun tuma a bɛ fiyɛ de an tɛ mankan kɛ dɔɔni kɛlɛ bɛ yen kaban n'a ye nin ko fana lawuli a bɛ na ni sitanɛ ye o tuma an ka wari mana dun ko n'o kuma fɔra ko sitanɛ bɛ yen a dunni tɛ sitanɛ ye f'a kuma o tuma sitanɛ ye fila de ye kelen don ala ye kelen ye sitanɛ ye kelen ye maa mun ye walifɛn dun o haramunen don i ma ala yɛrɛ de y'o fɔ minnu y'an ka foroba nafolo dun a haramunen de don u ma o tuma ni haramu don lahara i b'a sara cogo min diɲɛ i k'a sara an ɲɛ ten i k'a sara ten an bɛ fɛn o fɛn fɔ sɔrɔdasiw an b'u dɛmɛ ni mun na n'an sɔnna a ma n'an bɛ k'a fɔ an b'u dɛmɛ u k'a dɔn an b'u dɛmɛ tiɲɛ de kan an tɛ dɛmɛli kɛ nkalon kan u ka wari donna da minnu fɛ a ka bɔ wari dunni dɔ tɛ se ka jamana dun jamana ka dɔ dun dɔ tɛ se ka jamana dun jamana ka dɔ dun dɔ tɛ se ka jamana dun jamana ka dɔ dun
minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la n'u bɛ diɲɛ ɲininkali la ani dumuni ɲininkali la olu ni dumuni man jan dɛ mun ye dumuni kɛ u bɛ avion kɔnɔ yala an sera ta an ka limaniya ko ala ye an da a ka se n'a ka se mun ye an b'a ka se kɔnɔ a y'an da a sago mun na an b'a sago kɔnɔ a tɛ bɔ o kan an tɛ kɛ foyi ye ni ala m'an kɛ mun ye ninnu tɛ se k'an kɛ foyi ye ni ala m'an kɛ mun ye nka n'an sera n'u ɲɛ o kɔrɔ ye an limaniyalen b'olu ka fanga n'u ka se de la an ma limaniya ala t'a la dɛ an tɛ wuli an k'an bolo si ala la ka wuli ka limaniya ko ala se b'ale de ye ale de ta y'an ɲɛ an tɛ se ka kɛ foyi ye ni ala m'an ka ye hali ni mugu cir'i la ni ala ko i tɛ sa i tɛ sa limaniya de y'an cɛ mali kɔnɔ limaniya de y'an yɛrɛ o de la an bɛ kuma an ka karamɔgɔw ye u ka yafa an ma u k'an waju ni nin siraw ye u k'an waju ni nin hakilinaw ye u k'an na faamuya ni nin hakiliyaw ye an ka bɔ mana fɔ la diinɛ kɔnɔ diinɛ mana an b'a dɔn dɛ mɛ a faamuya a ka kan ka faamuya ni hakili mun ye k'a ɲɛsin an ka bidenw na k'o fɔ an ye mana caman bɛ fɔ k'a ta Yusufu la ka taa bila Musa la ka taa bila Mahamadu la nin bɛɛ bɛ tiɲɛ dɔ de ko fɔ a bɛ taabolo dɔ de ko fɔ o b'anw fana ka diɲɛ in kɔnɔ yan koyi donc u ka kuranɛ kalan k'o hakilinaw k'a fɔ an ye k'an ɲɛsin an ka bidenw na ko mun b'an fɛ yan k'a ɲɛsin olu la faamuyali ka kɛ n'o ye an n'u bɛ jɛ diinɛ la o kan kan a mana ka bila dɔ kɛra kuma la aw mɛnna yan an y'a fɔ nin bɔli tɛ dan nin ma aw ka kan ka bɔ de n y'a lajɛ bi ko Irak u b'u ka bɔli siɲɛ 45 de la ka tugu ɲɔgɔn na u ma kelen bila Irak b'o cogo la Liban bɛ yen Algérie bɛ yen Mali a ye wuli an y'an faw ye Fédération du Mali cilen ko Modibo Keyita minɛna Dakar mɔgɔw ye marifa da u kan na ka bɔ Sikaso ka bɔ Bamako k'i ɲɛsin Bamako la ka terrain ta k'u bɛ don Sénégal kɔnɔ ko dɔgɔyama tɛ kɛ Mali la o kɛra Modibo tile la a ye ɲininkali kɛ dɔgɔyama tɛ kɛ Mali la yan an bɛ ɲini ka n'an yɛrɛ ɲininka an ka halalaya la an bɛ ɲini ka n'an yɛrɛ ɲininka an ka halalaya ni yɛrɛ woloya la ko yɛrɛ wolo ye mun ye halala i ba n'i fa de b'o d'i ma sa yɛrɛ wolo i jigo de b'i kɛ i bɛ wolo k'i kɛ i fa ye i b'i yɛrɛ wolo ka k'i fa ye ka k'i ba ye ka k'i mɔkɛw ye ka k'i bɔkolow ye a ye k'aw bɔkolow ye a ka wuli juma o juma an b'a fɛ ka wuli sigi tɛ mun na ni Mali problème ma ban an bɛ sigi mun na ni Mali gɛlɛya ma ban anw bɛ sigi mun na jama k'a dɔn a y'a lase ɲɔgɔn ma maa kelen tɛ kɛlɛ kɛ k'a bɛ diya jamana nɔfɛ jamanaden bɛ ka wuli an ka wuli mun kama an ka hakɛw nɔfɛ maa tɛ se k'an bali mun na an ma maa tɔgɔ fɔ an ma maa ka faga fɔ mɛ hakɛ min b'an bolo bi tile kɔnɔ ala y'an da nin waati min kɔnɔ nin kɛnɛ min kɔnɔ ko kɛnɛ ni waati ye ala ta de ye a y'an sɔn minnu na maa kana an bali o la a ye garijɛgɛ hɛrɛ wasa mun ta k'a ɲɛsin Mali jamana la ko k'a kɛ ka jamanadenw la hinɛ maa damadɔw kan'o ta k'o k'u ka don duguma sɔrɔ ye k'u bɛ se ɲini o kɔnɔ k'u bɛ fanga ɲini o kɔnɔ k'u bɛ kɔrɔta ɲini o kɔnɔ fanga t'u la se t'u ye u bonyalen tɛ u kɔrɔtalen don u bɛ setanɛ ka sira kan u tɛ ala ka sira kan a ye bɔ a ka limaniya ala ɲɛ a kana kɛ kuma y'aw dakun na a y'aw dusukun lamɛnniya k'aw bɛ mun nɔfɛ ko tiɲɛ don ala ko a bɛ laban tiɲɛ la ala ma fɔ a bɛ laban fila la dɛ ko a bɛ laban tiɲɛ la ko tiɲɛ ye kelen ye ale de ye ala ye filanan t'a la tiɲɛ ye kelen ye a bɛ laban ale ala ka tiɲɛ de la a t'aw jija aw ka tugu tiɲɛ kɔ diɲɛ kɔnɔ ayiwa waati taara yɔrɔ jan waati taara yɔrɔ jan an bɛna na ɲɔgɔn ɲɛ kuraya bi tun ye kuma kundonni ye
kuma bena wala do nataw la donc mbora ya nye kuma do fo anga finitigi munu sara sariya ye mun fo ka ɲɛsi u musow la u denw na k'u n'o ka kan n'an y'a mɛn ko wari tɛ yen n'aw ma wuli o tuma a ye suw janfa n'aw ma wuli a ye suw janfa aw kana fɔ ko ka Mali la ka na minnu y'u ni di n'aw ma wuli olu kɔ dɛmɛni la a ye suw janfa a ye fara ɲɔgɔn kan siga kana k'a kuma la. Premier ministre des ministres de l'économie et des finances, ça a donné à Bala. Ni loi tara kato gouvernement kono abado wari nkakan kafran. Akana se ka fo dala ko wari ntede na ya fo automatique le même la de. Now ko be wuli ka fenyine ayo nyini na ko be kien foye ne batili ba fo nte siran ka kuma ke ngo ka fara nyon ka ne bu deme mbe a avocat ya fuye mba ke fu mba kele fuye mba ke ala ni kira kama ayo wuli kuma nata aya ujija au kana yoro kelen en tout cas ni wele sirauma ay do fara ni jamaka ala ko kaka kole ko ye fantaw nyede ala ma fo nyemogo ya joro de kalfarila amba fo jamana tigi ne ba fo ayi joro kalfarila jamana kono tigi tanga jamana la jamana tigi ala di Tigitala jamana intigi ala de nyefe la joro kalfarila ala ko kaka kolaye aude kaka kolaye awi est-ce que ni ka yoro kalifa joro mun kalfara nyamo la ni kalifa do ni ka yoro kalifa iba se kalifa wa ni du tigi beta tamala ba ka du se ta kata kalifa ko fe abaka du sorota kata kalfa abe du ko ni kalfa ye ala ka feni nga ala ka du tigi ka se aka soro hanna tamana abaka du ko o ni ala ye aka se ke aka kole ye na ko aka kole o e fandaw be o tuma aka se be aka fandaw de tege kono de nga o ka wuli ki jo jamana tigi te se tigi de jamana de se tigi olu de ala ka kole ala ya ka jamana da ka jamana de unda amu fili mama jamana da ki siga kuna mama jamana de da ka mara ala jamana da ka jamana de unda o tuma anga to ala to anga limani anga wuli kanjo ni ala ire ka kuma kaunya ke to bala sallallahu salim vive la justice vive la justice donc arasa anya bala idia bi on ma chama nga wuli jola na nyenyi da anya ka fo mo ko tuma ni wuli jola anya bala wala imana le pista ina na parce que folo tuma temene tokoma nyambe araba sofe amera do la tane ko kaya be ko bolibe mo jondo ngati commencer ka do klebe ko onye ma jante mene fana boli kera nya fora juga nganya be bolibe nga anta do jondo fo alamsade fo kene kaya anta do mumena fo dem bebe se ka fo kambe ba deme kilometer shoni ke kana ba deme kilometer para ke kana ba deme o deme sugu jondo moni boli beke mugo de be ulu ko mugo be ne ko alla kera mugo tan nene mu fo do ba fo o de ni filila akolo be sumo ni ko ba ka bonya be sumo ma hali yere kile kana ta kene kay te kene mi ko do tene ke o ka tano sura si hake saya mugo ke mi balla bingali fe ka moninke o mugo hake ka tani sura se ga mi ni mbora e donc même dans la mobilisation si mi crochi force là il be ennemi sabo diama ban fara fara akuni ne surasi jama be bo kuma te surasi jama te bo o laba mana to an kumulo la alaba mo reti yere fabule mali donc ne bolo iga jugu nyini ka do ni be bo ni sugule be bo de ka fo
mais jamana fait, mais jamana marachuko fait. Je sors pour défendre la République et la démocratie. Mais je ne défends pas un corps dans une République. Soit il y a une République qui corrompt, ou bien il y a farlika, ou bien il y a opportunisme. Parce que l'autre, il faut qu'on ait une armée claire. Ou qu'on ait un jamana sigi choco de clair. Ka jamana sariya kɛlɛ o ka bɔ yen ka jamana sigi cogo yɛlɛma ka na ni sariya kura ye mun ye diinɛ ye ɔ fɛn fɛn y'anw ka jamana sariya cogo ye a n'a sigi cogo olu k'u b'o de kɛlɛ ɔ fɛn fɛn y'o taamasiyɛn ye anw dun ko anw ko république laïque olu ko il veut une république islamique o tɛ kelen ye donc n'i m'anw kɔlɔsi bɔtɔ la a den dɔ b'a fɔ ko a komi nin wari bɛ na i bɔra kungo la o de y'a to i da de ne t'a la laban i bɛna ni hakili ye hali k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na donc même dans la réaction an tun kan ka sigi ka ɲɔgɔn ye ni mali ko don ci bɛ bila bɛɛ ma an b'a fɛ ka bɔ fagali cayara tɔɲɔ cayara kalan tɛ ka kɛ denmisɛnninw tɛ kalan na depuis san 4 sɛnɛkɛlaw tɛ kalan na maaw nin bɔra tiɲɛ don ɔ an b'a kɛ cogo di n'an bɛ bɔ an bɛ mun fɔ an k'an jilaja la n'o tɛ a kana wolo bɔnɛ wɛrɛ la n'an tɛ bɔ k'a fɔ k'an bɛ nin kelen de fila fasa an bɛ bɔ k'a fɔ minnu bɛ k'an kɛlɛ kun min na anw bɛ sa o kɔ o de la n ye exemple ta don États-Unis France n'a kɛra bɛɛ bɛ bɔ u tɛ bɔ k'a fɔ k'an nana armée soutenir dɛ ma parti politique si ye diɲɛ dunkolo démocratie basi la k'u bɔra ko vive l'armée ma ye 11 septembre attaqué ma fɔ a ma kɛ dɛ ne m'a ye États-Unis France Bataclan fɛn bɛ attaqué ma u bɔlen ko on soutient l'armée ou que nous défendons la République bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo opposition majorité civile vive la République a ɲɔgɔnna kɛra Sumala ye tere ta wuli an bɔra yan ka taa monument na yan ne ko o ye forme ye maintenant kun filanan fana mun na anw ma wele zen an tɛ a bana bɛ sigi tuma min Etienne de ye ne wele téléphone a sigi don mouvement fɔlɔ min bɔra ka taa bourse de travail la a sɔrɔ anw bɛ bananba an taara bingali dɔ lajɛ fila la an bɛ dɔ Bamako suntigɛ y'an sɔrɔ Bamako yɛrɛ donda la Marcel Sunu bɛɛ tun bɛ yan don sufɛ Sumi y'a fɔ ye k'u tun bɛ yen après a ko projet kura bɛ yen k'a ma ɲi an ye projet in ɲini a k'i tɛ bɔ mɔgɔw ye n wele n ko non ma projet in yɛrɛ dɔn fɔlɔ an ye projet in ɲini ka kalan ka taa ye fɛn b'a kɔnɔ fɛn min ma ɲi an ko anw bɛna bɔ n bɛ yɛlɛ émission na Etienne ye n wele k'olu b'a fɛ ka nin sigi nin don an ko c'est vrai anw yɛrɛ tun bɛna bɔ yanni an ka fara fara an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an y'o sigi ten o don fo k'a to IBK k'a fɔ k'a ye projet bila ko o ko bɛ kɛ anw b'a kɔnɔ yali ko ye réunion bɛɛ u b'an aviser kana Sumala ta ten an b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ fɔ an ye wa n'an bɛ ko o ko kɛ anw kun bolo an bɛ s'u ma ka lettre ci Sumala ma madame Si ka taa b'u ye anw hakilina ye ta u bɛ fɛn fɛn kɛ u b'a lettre caman mais munna zen na depuis an ko an bɛ taa dialogue la olu k'u tɛ taa dialogue la depuis o don fɛn ma fɔ an ye bilen pourquoi ils nous ont pas dit k'a ɲininkali gɛlɛn o yɔrɔ la i b'i sigi munna maa min tun b'i wele kunun n'a m'i wele bi i b'i sigi fɔlɔ k'o lajɛ wa an na kunbaliya o dɔrɔn de ye kana bi an ka se yan bi kɛnɛ kan o ye kiriko kulu minnu y'a sigi ka bɔ hali sokɔnɔ ko yɛrɛ la ni n fa don jɛkulu minnu y'a sigi u sera an ma depuis a sigi kuma depuis a ma sigi a miiri talen a bonya dara an kan an b'a fɛ ka nin kulu sigi an b'a fɛ ka nin kulu sigi ka kiri taabolo in dɛmɛ depuis salon nin kuma bɛ n fa da n'a b'a kuma kɛ so donc a y'a miiriya ta don min na a y'a kuma fɔ n ye a n'a ka mɔgɔw y'a kɛ n bɛ ka taa aéroport la a ko an kan ka ɲɔgɔn ye ka kuma lasigi kɛ tɛnɛndon maison de presse la o lundi de ne tun bɛ na ka bɔ voyage la ka bɔ Dakar à 16h olu ta bɛ kɛ sɔgɔma 7h mɔgɔw tun bɛ yen les Sidibé ils ont tous retransmis en direct bɔli fana la u y'a kuma fɔ an ye fo ka taa plateau kan ka taa fɔ an ye an ko an bɛna kiri la demi anw yɛrɛ bɛ kiri kɔ CDR yɛrɛ sigi kun dɔ ye défendre la république république ye sariya de sariya ye jɔn ye e ni ne bɛnna mun kan an bɛnna mun kan n'an m'o lafasa jɔn b'o lafasa n'o tiɲɛna jɔn nɔ don an bɛɛ nɔ don i tɛ se k'i sigi k'i t'o lafasa o de kama gouvernement sigilen an ko an ka gouvernement ye an b'a dɛmɛ ka da kan n'a tiɲɛna bolo an si tɛ kisa kɔlɔlɔ ma duden jugu si tɛ dugu kɛ ko Ala ka tiɲɛ duden bolo dutigi bolo maa min ma ko daminɛ fɔlɔ n'i ko k'i t'a dɛmɛ o kɔrɔ i b'a tiɲɛni ye i b'o de ko an ko an b'a dɛmɛ ka da Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi ɲininkali tɛ bilen an bɔra yɔrɔ min o i den bɛ kɔ kɔnɔ kɔlɔn kɔnɔ ou bien a bɛ ba kɔnɔ i tɛ nin jɔ ko ne ma fɔ k'e kana bɔ wa mun y'i se yan ne ma kangari de i bɛ tila o la tuma min o y'a sɔrɔ a ni tora a la i b'a labɔ fɔlɔ de ji kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa a furakɛ ka sɔrɔ ka a corriger nka a bɛ ka to wagati min na dutigi min bɛ n'i jɔ ne ma f'i ye k'e kana na mun y'i se yan e dugawu kɛ n'a ni tora e de y'a faga dɛ sariya la o ye non assistance à personne en danger
hali sariya côté e be ji kono ne be ji kono nti do itendo ni toto e ni ntemeni lati mbese ka nomne ka ta kasola o yoro e donc anko ambe gouvernement deme ka ta o mirina ka deme ka ta asigira kuminga e retara jeblo ni fenga fe d'accord mi accord politique min kera ko ka sege ke kiri ka clé lakana ka sabati sigi ka fo ka ke wan bembe ke mun ka kala woleya mu sigira o kaminga o kan en fela e en bula fasa o kan ga nyene bo o de ba ka accord de politique e wo ango modeka donc mi deme koro e mi lakana o mun kera kono ango mo ndabaro be ulu ba hakli sigi ka fo ni gouvernement mi se ka wolo herela anya maliki fo ka Dairou Dambélé fo ka Aruna Touré fo ministre de la jeunesse anye ulu fo ani Michel ministre de la santé ani Cheblé affaires étrangères angoni ministre duru nununga kunun kama ube yoro mina amse ka bisiki ko sinimbeja maliki ta anyo fo tribunal Aruna Touré ta anyo fo jeunesse ni communication rôle général Dambélé akadi mawye troupe ba fait Michel abora yoro mina ay jiye barake yoro ke o kenya yoro e ani bonya bora e mko ka jalaki taka Cheblé Dramé munye ani jiye check mani akor kono na abo ke chugo ado anya afuni ministre touru de fo jiye banyana wuta do makite o ministre touru sérieux aya fota a ministre touru bi fo bi che jombe équipe se ga fen fo ala anye mu fa me do ke ala kananga kuma ke galo ka tanye depuis là quand Danga Moli ministre de la jeunesse défensive aka tiere fo anye be jolé député nyana kera kunu Francis Toukan de langa Toukan mercredi mba to be treme député to kwama ko munde la ko arma ferla tebe akoko awde war du gouvernement makatasa narman kan na mani ayta la je o ma député kebo député ko bulletin flabe mbulo so la suka sarabe tike ko solosi mbe forno ko sarabe tige ko be ke chogodi ako député ke ma nere kera soldat amanga sarab dunga ba fambe bonta ko nga 2012 anana ye ka fo o jurube soldat ere hami atika keleke o ka prime espèce a jekata duma keleke yoro député ke kera ka sigaka ako député ke almay solosi be ko député o beta u nyininga gaw États-Unis député o be nu nyininga ne gouvernement me se ka ngalon tige yi ni ba fe ka jero ta soldat ere bara nere bora ko depuis soldat ko ne ma ko général ako kuma wor ko kuma fo yebe ka wor ko ko soldat sumo fone ko ko ma minan tamolo minogo be anako tibidon fla de bambolo ko ere kata ban mumbe ikata do Allah akbar akere kunu e fo assemblée kono pise fem kelenga masiye gasama yininga ko idira ye wa million tandi ko awtadu adira ko million tan gasama ko million tan kayne ko ga ko am funa ka poli nin to funa joro kay d'accord maintenant resta oye ambora o de kama ka fo ka kiri deme kiri de koroye ambe benkan ka bato ka kechu nyuma kolosi ka kechu jugu nyini ko don ko la goshi ko kebaga don ko nyangati kechu nyuma ko don ko majamu ko kechu ti o kechu nyuma tigi ka médaille dama kiri deme no di o kiri fona be dam ne de sokono policier gendarme école directeur eaux et forêts douanier inspecteur de travail inspecteur de financiers enine kiri bebe dam ne onde la Saria côté quiconque a connaissance d'une intention ou d'une action qui frôle, qui viole la loi, a l'obligation de la porter à la connaissance des autorités. Moi, je suis Kojugu Natoy, ou bien Kakele, Iwajibele no Kata Daki, Amnomne Brok, Loka. Ni maire de Rome na au maire de Ofoloy, ni maire de Rome na école directeur de Ofoloy, ni école directeur de Rome na ezofra me de Ofoloy, noté dugutigi de Ofoloy, pour que Kojugu kana kero soro, ko afobagate yoromina. O kiri jugu o kololo de tuya to ambaraya. Wori mbe ko ka simana ka école soju aka santange, o ta sima misel école to te sanduru ke obepi. Pombe kari sirabe tche docteur Souté Kalante milante sur soukolo demsonu tseka tabara la blé o kololo be ambeka donc kana kiri deme korote ko ka modo kasola kana kiri deme koro kiri tigalaw ku clé sariya tika ko numana o mirina de d'accord maintenant crofol là-bas rapidement comment nya e bachili ko juma ko abibo donc on va ira ka fo ko bi boli dante don na taw la juma boli bi na ke ben aga la nyini yere woni boli la juma ayini te fuye kalansudu
moi ni bɛ fɛn min ye don o don a laban i bɛ sugu a la f'a laban bɛ k'i taabolo ye fɛn bɛ f'i kulo kɔrɔ don o don a laban i bɛ da la bamananw ko ten ko n'i ma fara ka muso cɛjugu filɛ k'a laban i b'a ɲumanma yɔrɔ ye publicité don talent don n'i b'a filɛ i b'a filɛ Arasa b'a bɛɛ kɛ le business in dɔn trop i b'a ɲumanma yɔrɔ ye d'accord merci beaucoup Arasa Astrali, boda. Siga image full shop. Siga image full shop. Ahora vi como. Wow. C'est pour prévenir l'éventuelle suite d'une c'est la pression. La justice évolue. L'organisation